An b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ko ni yan tuma a bisimila an ka jɛmukan kɛnɛ kan n'an b'a fɔ ma ko Mali baarakɛlaw ka kɛnɛ bi an bɛ jɛkulu dɔw de ka siège la ni o ye u sigiyɔrɔ n'an b'a fɔ ma ko FENAGIFA o ye jɛkulu minnu ka baara ɲɛsinnen don an balakaw ani an denmuso olu dɛmɛli la walasa u bɛ se ka bɔ u yɛrɛ la cogoya min na n'an ko ma nanzarakan na ko autonomisation nka o hokumu kɔnɔna na an bɛna kuma fɛn min kan u ka baara la o de ye san o san u bɛ to ka jɛ ka baara min kɛ ni u b'a fɔ o ma ko 6e édition de la semaine contre la corruption ni o ye yuruguyurugu o kɛlɛli o tako 6nan an bɛna kuma o de kan yuruguyurugu ale kɔlɔlɔ ye fɛn min ye an balakaw kan ani an denmusow kan balimamuso somɔgɔw denbaya ka kɛnɛ nse i bisimila an bɛ fɛ k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an lamɛnbagaw ye ne tɔgɔ Madame Touré Aramata Jakite e ka baara ye mun ye ne Fédération nationale des jeunes filles et femmes pour leur autonomisation FENAGIFA présidente an bɛ fɛ ka se ka ɲɛfɔli k'an ye o la tiɲɛ don ne ye dɔɔni fɔ a la kuma daminɛ na nka an bɛ fɛ e ka i da lase aw ka baara yɛrɛ tagabolo ma mun de don aw ka laɲini ye mun ye fana a kɔnɔna na an bɛ baara caman boloda an bɛ fɛn caman kɛ muso ni musomisɛnninw ka cadre kɔnɔna na an bɛ renforcement capacité kɛ min ye ka formation k'u kun min b'a to u yɛrɛ bɛ se ka da u yɛrɛ la an bɛ formation k'u kun sur les activités génératrices de revenus u bɛ se ka baara boloda baara min b'u nafa wariko ta fan na an bɛ orientation kɛ sur les violences basées sur le genre n'o ye ka u lamɛn k'u bilasira ou bien k'u orienter ka taa structure wɛrɛ la ni ɲagata y'u sɔrɔ violence basée sur le genre hukumu kɔnɔna na an bɛ damakasi fana kɛ sanfɛmɔgɔw ye min b'a to muso ni musomisɛnninw ka hakɛ bɛ se ka sabati cogo min i n'a fɔ an yɛrɛ ka kuma bɛ fɛn min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka jɛkulu la ni o ye yuruguyurugu ye ɲɛ b'a la aw ka sɛbɛn na ko san o san a bɛ baara dɔw kɛ yuruguyurugu hukumu na mais o yɛrɛ la sisan ne ma fili k'a tako 6nan k'o de ye ɲinɛ ye an bɛ fɛ k'i da lase o baaraw kan aw ka édition yɛrɛ ni o y'a tako 6nan i ka se ka ɲɛfɔli kɛ an lamɛnbagaw ye u ka se ka faamuyali kɛ o kan o ɲininkali diyara n ye ne ba i b'a fɔ i y'a fɔ cogo min denmisɛnninw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka dɔgɔkun sigi dɔgɔkun min na u bɛ baara caman boloda pour que yuruguyurugu fanga bɛ se ka dɔgɔya an ka jamana kɔnɔ cogo min na donc an b'o tako 6nan de la o 6e édition de daminɛna mars kalo tile fɔlɔ a bɛ kuncɛ mars kalo tile 7 ɲinɛ ta b'o la kumakan jumɛn de kan ɲinɛ babu tun bɛ jumɛn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la 6e édition in lawaleli kɔnɔna na association caman bɛ ka baara kɛ wa baara bɛ ka kɛ Mali kɔnɔnaw fana la o bɛɛ ye à travers le projet LUSEC donc dɔgɔkun kɔnɔna na an ye thème min ta ka baara kɛ n'o ye i b'a fɔ n y'a fɔ cogo min na komi anw ka baara ye muso ni musomisɛnninw ye ça c'est les pratiques correctives qui affectent les jeunes filles et femmes donc yuruguyurugu kɔlɔlɔ min bɛ se muso ni denmisɛnninw ma k'o la ɲɛfɔ musow ɲɛna k'o la ɲɛfɔ population ɲɛna pour que dankari bɛ se ka k'o la cogo min na o ye anw ka ɲina babu ye ok yuruguyurugu min n'i bɛ ka kuma a kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i y'a faamu a bɛ an balakaw ni an denmusow de kan a bɛ kɔlɔlɔ min lase u ma o de t'aw ka babu yɛrɛ nka e yɛrɛ bolo a bɛ kɔlɔlɔ lase u ma cogoya jumɛn de la o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ n'i ye a ta k'a lajɛ Mali la yan nɔ plus de la moitié la population o ye denmisɛnninw ye wa n'i ye o fana ta k'a lajɛ muso ka ca ni cɛ n'i ye a ta k'a lajɛ fana yuruguyurugu kɛra fɛn ye Mali la yan nɔ an si t'a filɛ kojugu ye tellement que a dama tɛmɛna a tɛmɛna a dan kan a bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ a bɛ kɛ an ka baarayɔrɔw la a bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔsow la a bɛ kɛ écolisow la a bɛ kɛ an ka justicew la donc an yɛrɛ y'a normaliser
alors que fɛn do fɛn min man ka normaliser. Donc n'i y'a ta k'a lajɛ fana an musow de bɛ services sociaux utiliser kosɛbɛ. O services sociaux ye jumɛn ye n'o ye dɔgɔtɔrɔso ye. Ni cɛ banana i b'a sɔrɔ an bɛ taa nɔfɛ. Ni den banana an bɛ taa nɔfɛ. Ni fa banana an bɛ taa nɔfɛ. Donc an de bɛ o procédure administrative kɛ. Donc ni dun ye dɔgɔtɔrɔso ta k'a lajɛ an bɛɛ ye maliyɛn de ye an b'a dɔn min b'a kɔnɔ. N'i ye école ta k'a lajɛ kalan cogoya tiɲɛna ni DEF sera jɔnni bɛ boli pour ka den ka passer an musow tɛ. An bɛ mun de kɛ an tɛ yuruguyurugu de kɛ pour que a ka passer n'i ye an ka jagokɛlaw ta k'a lajɛ musow bɛ taa Togo u bɛ taa Ghana u bɛ t'u ka minɛnw ta seginni sira fɛ voyage sira fɛ ni mɔgɔ fɛn fɛn bɔra Mali da fɛ siɲɛ kelen i bɛ ɲani min ɲɛna i ni Ala de b'a dɔn. Donc o bɛɛ ye yuruguyurugu ye k'a bɛ kɛ baarayɔrɔ siraw la an musow de bɛ baarayɔrɔ sira minnu utiliser kosɛbɛ. Donc an musow de b'a vécu kosɛbɛ. O ye tiɲɛ. Nka e yɛrɛ bolo n'a ma ɲɛ e yɛrɛ ye yɔrɔ ɲɛmɔgɔba ye cogoya jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ walasa dɔ bɛ se ka bɔ yuruguyurugu in na an balakaw fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Bon ne bolo togoya min b'o la fɔlɔ o y'a ye an ka ɲini ka bɔ fɛnw kalama. An ka faamuyali kɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ dɔgɔtɔrɔso la denmisɛnnin bɛ âge dɔ la a ka bali o kan ka furakɛ fu mais muso caman t'a kalama. Ne yɛrɛ tun t'o kalama. Donc n'i taara dɔgɔtɔrɔso la ni dɔgɔtɔrɔ ye wari bɔ i kun e t'a kalama yɛrɛ ko e man ka wari sara donc e bɛ wari sara o y'a ye min yɛrɛla kunnafoniya de o tɛ kunnafoniya nafa dɔ ye. Donc an ka ɲini ka bɔ sariyaw kalama an ka n'an yɛrɛ kɛ den kɛrɛfɛ fɛn ye parce que ɲa mɛn i b'a fɔ n tɛ nin kɛ i b'a kalama yɛrɛ de fɛn min bilalen do i kama. Donc fɛn minnu bilalen do an kama pour que k'an lafiya administration kɔnɔna na an k'o ɲini k'o dɔn ni dankari wale taara k'i sɛbɛkɛ yuruguyurugu sira fɛ n kan ka procédure jumɛn de entamer pour porter plainte pour que justice ou bien réparation soit faite n kan k'o procédure jumɛn entamer o ye ka bɔ jamana sariyaw kalama. Donc an minnu fana ye association ye an bɛ se ka baara jumɛn de kɛ ça c'est d'informer la population ka musow ladɔnniya k'u ladɔnniya k'u kunnafoni u ka hakɛw la baara minnu talen do k'u sɛgɛrɛ services sociaux ninnu kɔnɔna na. Donc an bɛ se k'o kɛ o ye anw ka baara dɔ ye pour que solution bɛ se ka ta ka bɔ yuruguyurugu la n'i y'a jateminɛ an musow de bɛ denmisɛnninw éduquer hali n'i ye denmisɛnnin ci ka taa bitigi la n'a nana a ye ci kɛ ka ɲa e ye mugan d'a ma i bɛ ka sira jugu don a kɔrɔ dɛ ni e yɛrɛ m'a dɔn fɔlɔ k'o ye sira jugu ye est-ce que e bɛ o dabila e t'o dabila o ni mɔgɔ min lamɔna n'o sira ye o tɛ se ka yuruguyurugu dɔn kojugu ye donc f'an musow de ka la sensibiliser fɔlɔ yuruguyurugu in conséquence ye min ye a bɛ daminɛ cogo di a bɛ se ka taa laban jumɛn na donc pour que an ka se k'an sen don kɛlɛ in na parce que n'an musow m'an sen don kɛlɛ in na kɛlɛ in tɛ taga yɔrɔ jan dɛ. O ye tiɲɛ siga t'o la nka aw ka nin baara in na nin tɛmɛnen kɔfɛ n'i y'a faamu aw ka tago wɔɔrɔnan in na a ye ɲɛfɔli de kɛ an balakaw ye ni yuruguyurugu ta fan sira fɛ n'a kɔlɔlɔ ye u sɔrɔ u kan ka tɛmɛ ni sira minnu fɛ n'i y'a faamu a ye ɲɛfɔli kɛ u ye o hukumu de kɔnɔna na ne bɛ fɛ k'a dɔn n'a ma ɲɛ sisan an bɛ musow ka wagati de la n'an k'o ma ko 8 mars an b'o kalo la hakilina jumɛn b'e bolo fana musomaninw jɔyɔrɔ o ko la Mali lakurayali baara hukumu kɔnɔ. I b'a fɔ i y'a fɔ i ka kuma daminɛ na cogo min na ni tago wɔɔrɔnan in na an ye baara caman boloda mais komi baara bɛ denmisɛnninw sɛgɛrɛ an ka baara caman bɛ ka kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ an ye conférence de presse kɛ donc an ye vidéo de sensibilisation kɛ min bɛ diffuser bɔlɔlɔ sanfɛ an ye émission dɔ enregistrer k'a diffuser bɔlɔlɔ sanfɛ parce que denmisɛnninw bɛ tile bɛɛ ban bɔlɔlɔ de sanfɛ donc an ye émission radiophonique fana kɛ mais an ye baara caman kɛ bɔlɔlɔ de sanfɛ pour que an bɛ se ka denmisɛnninw sɔrɔ ka ɲa u bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na donc an bɛ 8 mars kalo la an k'o ma k'o ye musow ka kalo ye donc musow ka don fana kama an kɛlen don ka baara dɔw boloda pour que an musow an bɛ se k'an sigi ka kuma ɲɔgɔnya an ka baara bɛ se ka kɛ jumɛn ye Mali kura tagabolo la. Aw ka baara ninnu na aw ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a ko la?
an ka baara ninnu na an ye gɛlɛya caman sɔrɔ parce que musow yɛrɛ fɛ baara ma nɔgɔ. N'i ye an ye nin baara in na an bɛ se k'a fɔ diyaɲɛ de don, a ka d'an ye de, ni fɛn fɛn man di i tɛ se k'a kɛ. An bɛ fɛ ni a ma ɲɛ diɲɛlatigɛ n'i nana diɲɛ in kɔnɔ n'i bɛ taa i ka taa k'a sɔrɔ i ye fɛn dɔ k'i kɔ. Donc diyaɲɛ de bɛ k'an bila nin baara in na mais kuma dɔ la n'i taara musow sɛgɛrɛ u bolo e ɲɛ bɛ fɛn wɛrɛ de la, donc e ɲɛ tɛ olu dɛmɛni na dɛ, e ɲɛ bɛ fɛn wɛrɛ de la. Alors que an dun b'olu dɛmɛ sira de kan pour que olu yɛrɛ k'u sigi k'e lamɛn u bɛ ka tugu e kɔ, e yɛrɛ bɛ sɛgɛn min ɲɛ na Ala dɔrɔn de b'a dɔn. Donc o ye sɛgɛn fɔlɔ ye. Mais an bɛ Ala barika la an b'an ka partenaires fo ni n bɛ segin a kan o ye ENAP ni Affaires mondiales Canada ye. Donc olu kɔni y'an dɛmɛ kosɛbɛ pour que an bɛ se ka baara in lawaleya. Sinon an ka société la muso yɛrɛ kuma da ma nɔgɔn mais an b'an forcer k'a kɛ parce que i bɛ fɛn dɔ kɛ bi i t'a fɛ k'i b'a nafa ye bi i b'a nafa ye sini de. Hali an bɛ ka refondation min fɔ a nafa an b'a ɲini ka bila an denw de ɲɛ, an yɛrɛ sigilen tɛ k'a nafa kɔnɔ. Siga t'o la. Nka laɲini jumɛn yɛrɛ fana b'i bolo ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔ ni an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma? Laɲini min bɛ ne bolo ka ɲɛsin an lajɛbaga bɛɛ ma ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen o ye yɛlɛma bɛ daminɛ anw yɛrɛ de la. N'i y'a mɛn fɔ ko karisa kana nin kɛ o y'a sɔrɔ e yɛrɛ t'a kɛ, karisa nin de ka ɲi o y'a sɔrɔ e yɛrɛ b'a dɔn ko nin ka ɲi. Donc an minnu ye jamana kɔnɔdenw ye n'anw yɛlɛmana an bɛ baara nɔgɔya an ka sanfɛmɔgɔw bolo. Sinon sɛbɛn caman kɛra baara caman bolodalen don pour que maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogo min. Mais tant que maliyɛnw yɛrɛ fana ma changer comportement caman bɛ yen nɔ n'an m'olu dabila incivisme ninnu dabila a tɛ ɲɛnabɔ. Donc laɲini fɔlɔ ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de, jamana kɔnɔdenw yɛrɛ an bɛɛ ka jɛ ka changer. D'accord. Fɛn wɛrɛ t'i bolo ka fara o kan yanni an ka kuma kuncɛ? Yanni an ka kuma kuncɛ n bɛ e yɛrɛ fo, n bɛ a ka équipe bɛɛ lajɛlen fo, a y'an wele weleli diyara n ye. An bɛ an ka fédération membre bɛɛ fo parce que comme on le dit mɔgɔ kelen bɛ se ka baara kɛ mais jamakulu de bɛ taga ɲɛ joona. Siga t'o la. Donc n'i y'a ye an bɛ bɔ k'an sigi k'a fɔ k'an bɛ kuma mɔgɔ dɔw de fana b'an kɔ minnu b'an dɛmɛ baara la. Donc n bɛ fédération membre bɛɛ fo, n bɛ segin k'an ka partenaires fo. An bɛ dugawu kɛ halisa baara in Ala k'a ta fanga d'an ma, Ala ka san caman yira an na. Amina rabi. Ala ka dugawu minɛ. Amina. An lamɛnbagaw hakililaw ye caman faamu nin ko la. An bɛ FENAGIFA olu mɔgɔw ka siège de la ni o ye olu sigiyɔrɔ ye ka se ka ɲɛfɔli k'an ye u ka baaraw tagaboloya la. Hakilila la a ye caman faamu a kan. N'aw minnu mago bɛ an na fana an ka kunnafoni u bɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la. An b'a fɔ aw k'an bɛn don wɛrɛ n'Ala ka jɛ ye.